Balimao Anyokma, très urgent. Balimao Aïwa, bié mardi 6 janvier 2025. Amboraka information téléman no soro. Aïwa, ko ambalma doningala do boraka kuma. Wawole ko dorome killing kramoko. Donc, ko ale bise ko ka capitaine Ibrahim Traoré ko coup d'état kumunake capitaine Ibrahim Traoré Burkina Faso. Ambalma Murudo Bora. Ko aye ni video kolongolo Burkina be bela jelenga soro. Ako ko ale be fendo di AEC président bela jelema. Konu ya ale bulla femine ko foy tout soro. Koni mogo gibe coup d'état kula kube bo kalama wa kubo tigi fana mine. Malien men da men tigi la de an yere anga janga chere kuma kana me. Aye mun fo aw ni anga ngula me. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بلما السلام عليكم بيتاين كالندوني أبلما كان أدين كدو برما كلين كرم قيا حمد موسى voilà نفندو يه شانا بنا فندو فو بكال دامه ندين تلونغا كمايدة نفندو يه نتي كانكو أفرا كوريتا تمنا كه بركنا توني بوني كم مسما كتشابك ما كتشام الله يكتشايرو ورلا أنتي فمرة فبلين توني e min kilo bene kan e ben lamen kan ya dorma kelen karam ko man kan do tiga mo e fiu e yere kan lamen bena min fo netina son kam mo ne ga abada mam min ka ci be se fama numa neta e jamana kande ka damna hasimina kata ibrahimana kata chanina mam min ka ci be se ga su ma ne ma fo kana ne fe ne ma fo ne be ta ko fi ne ma fo kana fe ma fo ne be ta ko fi ma fo ka wara fana dia nka fora wara ko kama parce que mo te ka foi fo bi ni adama do mata ka da wara ko de kan wara ko te e min be se ga ci la se o ma wala ma ka se o fen se o ma fen be ne bolo ne o ne ka jamana dinya nyuma ya ne be se go de me ne ko ne bo do ma ne fen ma min be se ga la se o ma ba di hasimi ma be kelendi hasimi ma be kelendi ibrahima ma be kelendi chani fana ma ma wo mai fen min ko kofa o ba me voilà abela jele kuma voilà mama ni ko kibe ko ke o contre la dro ay wa ba kala made voilà dro me karamo ya bora fo ay détail woro fana di amena do détail la meje ko détail fana na me nyon fe ay détail cha mandi donc abaketu ambe do détail ko non sanno voilà ndi o ma ne ma fa nyon te so mo bulu ne ma fa nyon te so mo bulu kambe yorom na se san sira wuli ka joyi ne be femin la ka doma a kelen be ni mawo mayo korofo hal ne be dia gana ne obame no lu ya me ulu kan ga siga femin ke o fanga bulu la ka teme anwa am be siga korofo kame am siga nne kame am siga mbuko kame am siga nne fembe be siga fo anwa fanga te anwa na population de am an katu ala de ma dese do an siga fo ile onka fanga mawo maye jamfa ta nyasi au makabe na jamfa na ubaka so au ba men ka faraka mami mbaka jamana kibare o dama abofo chokodi min ka fara oluka mawo maye plamin tige au no fa ba men ni mo ya ko fofo moti aba men ni mo yi ma fala ba men ni mo ju ma fala ba men la be mi be ka kama abe bwa kalama na fembe au polo abe bwa kalama fenwo fembe fo au ko fenwo fembe fo au nyana fenwo fembe fo ma were fe nya fan wala hal ne shi le be ka shi sokono de ba men onga mabe fendo me made be siga ko ke miye fangaye ma min ti siga fenge na fo an nyono al na yan korofo kama siga fenge o an siga fenge an dan na ndim na ngata mi fo fanga na de fete ngan siga ti ko an siga ni nga ma min be jamfa ti ke kabina jamfa ti ke au kama jamfa la nambara la galona atigi be mali ko na be mali ko ka na be france na be america atigi be nyi yoro na ya ke aba me e dali ba me ko mo do de be na fi o kede e dali shino bora ala ba jire la e sigle ba don wallahi ra jamfa be nyati ye abela jele kuma me anga soutien be capitaine Ibrahim Traoré vraiment anya me ko tentative kuma na ke Burkina ko jamfantiu ka jamfa masekanya capitaine Ibe ala ki kisi coup d'état ma vraiment soutien total au Burkina Faso vraiment on est de cœur avec vous bon marabout do keni bora mali donigala do bora kumana ako fin do babudu kona ya di AEC président sabama obela jele kuma imez ne se wutungara ka kinata muye nasan ne be nga kinata di d'abord ne ga soutien be AEC
capitaine Ibe en tant que président de l'AS ala ka bara nyabulu et akoko furo do babulu k'a bɛ se ka di Assimi ma k'a bɛ dɔ di général Tchani ma k'a bɛ dɔ di capitaine Ibe ma ko n'u ye fura in kɛ ko ni janfa bɛna b'u contre la k'u bɛ bɔ a kalama effectivement o ye tiɲɛ an y'o kuma mɛn ne kɔni ka dugawu bɛ capitaine Ibe hali bi ala ka kisi gɛrɛgɛrɛ ma a bɛ baara min kan vraiment ko ne Seku Tunkara u ka a di courage ko courage au capitaine Ibe a courage ala kana fɛn k'a la n b'a fɔ burkinabɛw ɲɛna u ka tiɲɛ ka kumakan u ka minɛ quoi parce que an fɛ yen mɔgɔ la gosi ka di maliyɛn ye dɛ n b'o f'i ɲɛna dɛ ne mɔna dugu min na Kita ne bɔnna dɔɔni dugu de la ne tɛ dɔɔnikɛla la gosi réseau kan dɛ minnu degelen b'a la c'est leur problème mɔgɔ kana téléphone ta ka n wele i kana mara i kana mɔgɔ ninnu publicité kɛ ne b'a kɛ piyan hali ne yɛrɛ somɔgɔ dɔ bɛ moriya kɛra ne tɛ mori la bɔ ni mɔgɔ min bɛ moriko kɛlɛ la ne tɛ fakelen fɛ dɛ ne tɛ mori si la gosi réseau kan ni mun kɔni kɛra n ka hakilinata mun ye n bɛ se k'o di mais ka bɔ ka mɔgɔw dénigrer u tɛ ala ye dɛ a don ta bɔ tan ne bolola dugu min na Kita bilahi caman b'u ka mananakan fɔ taga Kita i k'i jɔ kumaw bɛ kuma la i ka taa fɔ Kita bilahi da wɛrɛ b'a fɔ e da t'a fɔ a t'a kalama hali bi ne bɛ dɔɔni ko ninnu dɔn koyi ne tɛ n da don a la bi dɔnniya ye tiɲɛ de c'est vrai mɔgɔ dɔw bɛ yen olu jɛlen tɛ dɔw bɛ dɔɔni kɛ mais dɔw jɛlen tɛ dɔɔni na dɔw bɛ namara kɛ o ye tiɲɛ de mais an tɛ se ka bɛɛ lagosi fana koyi o kɔni a ko k'a bɛ se ka dɛmɛli kɛ mais ne bɛ kuma kelen kɛ nin fɔ ni président o président baara ɲuman k'i ka jamanadenw ye i ka jamanadenw ka hakɛ d'u ma mori baara ye tiɲɛ dɛ mais i kile i k'i ka jamana jɔ tiɲɛ kan i kile i k'i ka jamanadenw ka hakɛ d'u ma n'i ka jamanadenw tɔɲɛ bilahi hali ni taara si maga misiri kɔnɔ alimamu ka si ka duwawu k'i ye i tɛ échappé n dalen bɛ mori baara la dɛ tiɲɛ don dɛ mais hakɛ ka jugu n'a ye dɛ n bɛ ka tiɲɛ de fɔ walayi sinon n ka bonya bɛ dɔɔnikɛlaw kan mais n'i ka jamanadenw tɔɲɛ i n'a fɔ Assimi Goïta bɛ ka mun kɛ Mali la n'i y'u tɔɲɛ saraka foyi t'a la i bɛ taa mais n ka soutien bɛ capitaine Ibe et puis n bɛ Burkina donc ne bɛ conseil mun di burkinabɛw ma u ka ni morikɛ in contacter mɔgɔ man ka jɔ fɛn dɔ la dɛ hali ni ŋanige ka ɲi n'i bɛ k'i ka jamana jɔ i b'i hakili to i yɛrɛ la fana souvent c'est très important aussi mais ne bɛ conseil mun di AES président bɛɛ ma a y'aw tile aw ka baara kɛ tiɲɛ kan ne b'o dɔrɔn de fɔ aw bɛɛ ɲɛna walayi sinon mori baara ye tiɲɛ mais foyi tɛ baraka bɔ o ne ka conseil k'o fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna ne kɔni ka danaya bɛ capitaine Ibe kan ne tɛ n dogo o la dɛ ne kɔni dalen tɛ Assimi na fana ya n dalen tɛ Assimi na bi n dalen t'a la sini parce que a ye tɔɲɔni kɛ donc n bɛ se ka dan o dɔrɔn de ma morikɛ kɔni bɔra a y'a ka kuma fɔ bɛɛ lajɛlen y'a ka kuma mɛn an k'a ka kuma tɔ lamɛn. ne tɛ nkalon tigɛ mɔgɔ ye abada awa n ka da ka fisa nkalon fana ma n m'a fɔ ka wɛrɛ fana di ne ma ne m'a fɔ ka wɛrɛ di yan. k'u k'ale tɛ fɔ ale ma fɔ ka wari d'a ma. n m'a fɔ wɛrɛ man di n ye dɛ nka ne tɛ fɛn in kɛra wari nɔfɛ ne b'a kɛra k'an ka jamana de dɛmɛ ne ye masa sigi masa de ne ye masa sigi masa de masa mana kɛ cogo o cogo masa dɔ de bɛ masa dɔ labɛn. mori baara ye tiɲɛ de dɛ mais ne bɛ conseil mun di AES président ma u k'u bolo k'u ka baara kɛ tiɲɛ kan ne b'o dɔrɔn de fɔ walayi an ka bɔ propagandiw kɔnɔ an ka tiɲɛ fɔ ni mun kɛra an k'o tiɲɛ fɔ c'est tout ce qu'il faut faire n'a y'o kɛ dɔrɔn AES bɛ diya sisan a kana ɲɔgɔn soutenir nkalon fana kan c'est tout ce qu'on peut dire donc o de kɛ ne ka message ye que Dieu bénisse le Burkina Faso que Dieu bénisse le Mali et le Niger o de kun don maliyɛnw maliyɛn fɛn fɛn bɛ Faransi Italie Espagne Angleterre Amérique Canada ka wari ci ɲɔgɔn la a bɛ Senwave application télécharger a photo filɛ n'a Senwave application télécharger a bɛ ne ka kɔrɔ promo don urgent 10 € bɛ na o y'a yɛrɛ ta ye kɔfɛ a b'a ka banque information bɛ don aw somɔgɔw bɛ Mali la Sénégal Côte d'Ivoire Cameroun a b'olu ka orange numéro ta n'a wari ci a b'a sɔrɔ orange money la sur place wari ci ko fɔlɔ filanan sabanan fo 200 aw b'a bɛɛ ci gratuitement dɔrɔmɛ 1 aw t'a sara aw mago tɛ ka taa aran jɔ bangida la a bɛ don aw ka Senwave application kɔnɔ dɔrɔn a bɛ wari ci aw somɔgɔw b'a sɔrɔ o de kun don aw k'an bɛɛ caw